Balma anya kuma très urgent et très bonne nouvelle pour l'AES. Aywa ko AES jugu be ko ube ka AES jugu be danga. Somaw de filɛ ka wuli bi. U taara sɔnni na jida la. Ko maa maa bɛ AES juguya la. Ko maa maa bɛ ka janfa kɛ AES kɔnɔ. U taara sɔnni kɛ ko ni Ala sɔnna ma ko jinɛw bɛ wuli k'o tigi kɛlɛ k'a la tɛmɛ. Ko jinɛ bɛ b'o tigi kama k'a tɛmɛ dɛ. Maliyɛnw aw ni an ka jɛ an ka nin video lamɛn fɔlɔ. Après an bɛ détail dɔw di. Donc an ka lamɛn. Voilà. Voilà, bela jeli a mesano. Ko mama be ka janfa do AES contrôle la. Mama be janfa la. Ah ne ken ba amina la mina. Mo ken be janfa la kon. Mo munu be janfa la. Oh, a évidemment nous munu be transition wala fana ka boka do. Da fa fana ka boka foko amina de. Voilà. Bon, ne ken dale do alala. Mais ou fana be kuka choko amina. Mba kala o ka yi ka fo maliko de don quoi. Comme Sulamo be ta Qur'an kala na. Bon, nous fana buka bara de la quoi. Nous fana buka son de la quoi. Donc fana be kuka soni ke. Donc, an bɛ dugawu kɛ ne kɔni bɛ ne bɛ n sara Ala la parce que ne dalen don Ala la ne b'a Ala deli AES ko kɔnɔ jamana ko kɛlɛ an bɛ kɛlɛ min na bi maa mun bɛ ka kɛ janfa kan a kɛra vidéoman ye o ne yɛrɛ b'o la Asimi b'o la Bubu Mabel b'a la Abdul Nyangu b'a la Ibusi b'a la Gandhi b'a la Kati 24 b'a la ani jɔn tuguni a bɛɛ an fɛn fɛn bɛ ka vidéo kɛ maa min bɛ nkalon kan Ala k'a tigi lebu maa min bɛ nkalon kan o bɛ ka duwawu fɛn fɛn don Ala ka minɛ a tigi ma bɛɛ lajɛlen ka fɔ ko amina aw bɛɛ ka fɔ ko amina dɛ an ka kuma tɔ la o bɛ kuma caman fɔ dɛ o ko AES jugu ko sanpɛrɛn bɛ jigin a kan ka tɛmɛ k'u bɛ jinɛw bila AES jugu la an ka jan ka kuma tɔ la mɛ ne fana kan ka mun fana fɔ ka da kan ne b'a fɔ ka da kan. Ko minnu bɛ ka dumuni kɛ minnu bɛ ka faso nafolo dun nkalon kan a ye Amina laminɛ a fɔ ko Asimi Goyita ka Amina laminɛ dɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ janfa ka ko in na mɔgɔ mɔgɔ kɛlen bɛ ka janfa kɛ ko in na AES ko kan Mali ko kan Burukinabe ko kan c'est à dire que AES ko yɛrɛ kan maa maa bɛ nanbara kan maa maa ye janfa kɛ Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ Ala k'a bɛɛ kɛ yeko fila ye Ala k'a bɛɛ nagasi bɛɛ ka fɔ ko amina yarabi a b'a ko ne ye fasoden jugu de ya bon mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali janfa Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ fasoden jugu ye Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka kɛlɛ kɛ nanbara ni nkalon kan Ala e de mansaw ka masa n dalen don Ala la n dalen don kuranɛ la n ye suramɛ di wallahi ne bɛ n ta ɲɛsin Ala de ma wallahi maa maa bɛ janfa Ala k'a bɛɛ lebu an ka nin ka kuma tɔ lamɛn a ye bɔ dɛ aw bɛɛ fana aw ka video partager Gandhi malien Kati 24 ninnu a ye video y'a partager a ka sɛbɛn kɔrɔ ko amina yarabi bɛɛ ka sɛbɛn a fɔ ko Asimi Goyita fana ka fɔ ko amina maa maa bɛ janfa la Mali ko la Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ an ka kuma tɔ lamɛn.
aya fo ko amina arabi mu ko mogo be ka ayesi janfa kandi jamana vraiment aya fo ko asimi ka fo ko amina ko muribo ko de ka fo ko amina ko le comme u ko duru de kelen borla ko mama be janfa la ka barake baramba to ambe to tubabu bulu baramba nyesi tubabu ma maramba nyesi an juguma ko ala ka beta tien ko ala ka sampren jiga be kungolo la abe kuma imesan anga kuma into kala mbe fe ka be deja ka belame mfana be analyse da ka nga kuma to lame soma o dimina de soma fana wulla soma fana be ku ka barake karamogo fana be nu ka barake banya be beta la sanno donc amaski ka résultat la jessan comme on me ka façon fini do ka kina fa be façon fe ka sura ta fe ko la ko kunci ko onyachi ni do ka di ko jugu bega ni fo wallahi ni do nyuma mbadi mami e façon janfa façon janfa la ala ka beta chi bega fo ko amina mama be ka keleke ngaloni nambara kan bubu ma be la fo ko amina mo be ka keleke nambara ni ngalunga ala ka beta chi o de fora janfa anga galo yere balasa mo be ka ken nambara kan mo be ka ke sira nogolen kan ala ka beta chi bega fo ko amina ko asimi ngana ngina ka amina lamina de anga kuma to lame mo be ka ayesi janfa ka faso janfa ko ala ka gere chikoka yaro malen be ka do yindu de agla do be ka bi de jo be ka bi asimi de magoyi ate ka nyesuma ya soro parce que janfa de ke o ala aga do yin kan ne ko jugo ne be fe be ka ni kuma faso de fo wallahi abena la che emaye docteur Shokal Maiga ko beki kale coronela ko do Mali utarani fenge loi électorale CNT la wakati na 2022 ko ki kale coronela ko ne faso janfa ko corone ki danga o maso ya boala u ye Shokal nene ka dena marabal deuna bo fambe ga neni Mali on ko be la banchien de ma wallahi e se gutungara wallahi ne ba fo mama be ka mama te Mali fe kabe ka Mali ko ka ere ka intérêt ko dila mama boku kena be faso janfali kan ala ede masaka masala ka be malu malion kuma wéré tenda ka fo ne fana bora kanga ni son jarira parce que ni ne kadni mama bi se kodona ikara sulame yewu ikara chrétien yewu ikora suma yewu ikara mama we beka wuli ki jo Mali ko ina beka wuli ka danga du janfa de be Mali contrôle mamu be Mali janfali contrôle ala ka be malu ne bara kuma la pew malion ala ka tien bangi o de kundo akambe